an ye Bure sama an y'a minɛ a gɛrɛla a ma gɛlɛya parce que u taara ka taa an ka sana dɔ sɔrɔ u taara ka taa attaquer donc a ka wari ni a ka sanu k'u ta mais Ala barika la donsow barika la an karamɔgɔ barika la donc tɛgɛ kɛlen ni fɛn caman na an kɔni wulila ka jɔ an y'a ɲɛɲini kɔnɔna la an ye mɔgɔ 2 minɛ mɔgɔ 2 an ye birini k'u la olu taara k'a fɔ an ɲɛna bon an ka sabali u bɛ tɔw k'u fɔ an ɲɛna birini i n'a fɔ gɛtɛrɛni quoi jurukisɛnin dɔ b'an bolo ko birini quoi voilà ale bɛ mun kɛ bon n'i y'ale bila mɔgɔ la a ye min kɛ a b'a fɔ donc o ye aw yɛrɛ ka labɛn dɔ voilà o y'an ka labɛn dɔ ye n'a bɛ mɔgɔ la i tɛ se ka nkalon tigɛ donc i tɛ se ka nkalon tigɛ donc an y'o kala donc a sɔrɔla k'a fɔ ne ɲɛna bon vraiment an ka laɲɔgɔn min bɛ yen a k'a ɲɛfɔ n ko min bɛ yen i b'a ɲɛfɔ après n k'i ɲɔgɔn n y'a a kuma sama ɲɔgɔn cɛ ka hinɛ a la donc o la n hinɛla la a y'a ɲɛfɔ donc an y'a ɲɛfɔ an ɲɛmɔgɔ ye an sɔrɔla ka wuli ka na a ye taara ka taa mɔgɔ min jira donc o y'a ka délégation dɔ de ye ale bɛ ko bɛɛ ɲɛɲini donc k'u informer k'a fɔ bon a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ masina a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ masina an taara ka taa tigɛ k'o la o fana ko k'a diɲɔgɔn bɛ dugu ma an taara ka taa o fana mɔgɔ 7 sɔrɔ k'olu fana minɛ mɔgɔ 7 o kɔnɔna la olu fana ko k'u ka acteur b'a bɛɛ yan n'o ye Bure sama ye donc ko a tɛ se ka ale bɛ gɛrɛ ne min na donc ko ka a yira k'a fɔ wa vraiment ale bɛ gɛrɛ ne la donc k'a kɛ acteur bɛ yen bon tiɲɛ yɛrɛ la ko fo ka o fana ko fɔ o y'o ko fɔ donc an taatɔ la ko bon k'an ka an hakili to an yɛrɛ la ko marifa jugu 2 b'a bolo donc ko an ka hakili to an yɛrɛ la marifa o k'a man ɲi an karamɔgɔ ye bama ma donsoya kosɔn o don kani kɔnɔna la a gɛlɛyara mais an taara Ala ka ɲa kɛ an ye se sɔrɔ donc an taara ka taa sɔrɔ an ye kan caman fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ so kɔnɔ an bɛ kɛnɛ mais a bɛ kan ka marifa ye sa bon karamɔgɔ bama ma an ye kuma le daminɛ bon an ko bon a ka dayɛlɛ a ma sɔn ka dayɛlɛ an n'a disitira a ko n ka sabali ko cɛ man ka cɛ malo a muso ɲɛna a muso tun bɛ yen bon an fana ko bon cɛ bɛ cɛ malo a muso ɲɛna ni cɛ n'i ye tiɲɛli kɛ ka taa i den muso kɛrɛfɛ i bɛ malo i muso ɲɛna donc an ye ko bɛɛ kɛ bon a kɔni a ye essayé ma fɛn fɛn kɔni kɛ Ala barika dɔ an karamɔgɔ barika dɔ a si ma ɲa bon a ye marifa ka ne jɔ an na marifa si ma ci piyamaga ma ci pe a ma wuli donc a ye marifa jɔra k'a ci a marifa jɔ an na k'a ci a ma wuli même Ala tɛ hali similiya kelen bɔ e maître tɛ similiya kelen n'a tɛ similiya kelen bɔ Ala ni karamɔgɔ bama ma awɔ fo ka marifa resort gan bon ka pisolo fana kɛ ten ten bon Ala nana kɛ an ye da waga bon k'a ka course bɔ a ma sɔn ka course bɔ a muso le course bɔ donc a ko k'a bɛ i fili yɔrɔ min na parce que a ka secret dɔ ɲɛfɔ a ɲɛna a ko k'a bɛ fili parce que n'i b'ale minɛ dɔrɔn n'a ka ne ye position sɔrɔ k'i plonger o y'a tali a ta ye Ala ka ne y'a kɛ depuis da yɛlɛ dɔrɔn an y'an jɔ da la an y'an disi da ɲɔgɔn na an tora discuter la an balala ka foron dugu k'a ta ka foron dugu ma donc k'a siri ka taa n'a ye ɲininkali kɔnɔna la ka ne ko vraiment ale ye jamana caman ka nin kɛ a kɛlen k'a siri a ma labɛn foyi sɔrɔ a farikolo la bon labɛn minnu tun b'a bolo labɛn tun b'a la labɛn tun b'a la i n'a fɔ labɛn fasugu jumɛn i n'a fɔ gogoro a bɛ gogoro min kɛ ka siri kɛ o gogoro tun b'a la o tun b'a poche kɔnɔ mais o kɔni o bɛɛ bɔra a bolo baga walima bololanɛgɛ olu fɛnw t'a la bololanɛgɛ dɔ tun b'a la i n'a fɔ nɛgɛfin i n'a fɔ ko warigɛ olu tun b'a bolo la mais an y'o bɛɛ bɔ a bolo la donc a n'a diɲɔgɔn de tun bɛ yen mais diɲɔgɔn fɛn kɔni tun t'o la ɲininkali kɔni kɔnɔna la a kɔni ko k'a fɔ vraiment ale ma minɛ wɔrɔ si rɔ ale minɛlen buguda ale la n'a fɔra ko ale ka ko la ban buguda la vraiment k'a gɛlɛyalen quoi. An bɛ k'a ye tiɲɛni kɛ jamana caman na bɛɛ a nana minɛ buguda la k'o de kɛra a tɔɔrɔmayɔrɔ ye. Awɔ. I hakili bɛ jamana dɔw la wa. Bon a ye Laginɛ, Côte d'Ivoire, Mali, Burkina, Sénégal a min fɔ an ɲɛna. A tun bɛ tiɲɛni kɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la. A tun bɛ tiɲɛni kɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la. Nka a nana minɛ buguda la. A nana minɛ buguda de la. Mali donsow fɛ. Mali donsow fɛ. Awɔ. A minɛlen kɔfɛ a kɔrɔfɔ tɔ ye jumɛn ye? Bon ɲininkali bon depuis an ka n'a minɛliw kɛ
sɔrɔsi nalen ko a d'u ma donc an fana an ka nin fana population ko k'a t'u bolo ko donc ko a tɛ dilan sɔrɔsi ma donc an fana donso kɛ n'an y'a di population ma donc k'an sen b'a ko tɔ la awɔ. donc population yɛrɛ tun tɔɔrɔlen don a kɔ ko. population tɔɔrɔlen don fo ka dama tɛmɛ population tɔɔrɔlen don fo ka dama tɛmɛ dɔ bɔra kankan dɔ bɔra sigiri dɔ bɔra bure donc olu kɔni nana ka na bɛɛ nana k'i ɲɛ d'a kan donc olu bɛɛ ko k'a kana bila donc an y'a to population bolo an ka donso simura la pewu. mais yalima a ka binganni wale nin kɔnɔna na a tun bɛ maafaga kɛ walima a tun bɛ dan maaw bolo fɛn sonyali dɔrɔn de ma. bon n ka nin ye cɛ dɔ ye bon o ka ni sen fila bɛɛ dɔ tiɲɛlen don a fɛ a ko k'ale sen fila nin fɛn ko a bɛɛ sama nɔ ye awɔ k'a bɛɛ sama nɔ ye. mais nin wale nin kɛra san jumɛn na. bon wala nin kɛra salon de. salon dɔrɔn kɔrɔ. awɔ salon kɔrɔ. yanni b'a mɔ a la walima. bon n hakili tɛ a mɔ la dɛ n hakili tɛ a mɔ la. ni population kɔni sera k'an dɛmɛ a ka d'an ye ni population y'an dɛmɛ a ka d'an ye kosɛbɛ a ka d'an ye fo ka dama tɛmɛ parce que n'i y'a ye i b'a mɛn ka fɔ ko fanga bɛɛ donso la population de don n'i y'a ye ɲɛmɔgɔ denmisɛnnin min b'a senkɔrɔ olu de don donc an kɔni bɛ wele bila ka nin kɛ population gouvernement mali wele laginɛ bɛɛ k'an dɛmɛ.